Ankli. Fanta. Terase. Terase. Ba. Awo. Nyala ibe bara misemanuna. Awo. Somo. Terase. Basi fuiti. Ba. Dodi. Fanta wala nana boye dono. Wala. Jarain. Bashiti. Basi fuiti. Ba. Nalo sangu ni ku akafsa sangu. Awo nala sona. Fanta. Ko mo na kunka koroni yere. Nyinama la o chama ni be nyinama konnana. Ne ala kunnana ni jiyan konnana. Abe fembe yirida. O ma be nyuma yirida tuwanna. An se ga juguma fana yirida. O nyinama ya ta tuwi. Kabin ko ntera. O fosisa. Baro nera kuna amatige nogona. Kabin o kera fosisa nebe kana. Le jiyan do wore mena ngeni fo. Wai bi o fo ni kilengulu. Ko yi bora fiya konna na sisa. Bon. Bado kabili ichama ba. Afo icheba ni jara yo ote. Bado ko mechugamna. Ikukadne. Nene musobe furula kana fanya na kada ote ben anga dala wa te ben silama fanana. Nene ala kodoke. Ote mo side we ala ka latigowi. Ne okorote ka foko o jie bane de. Okorote ka foko nyina maya fana bane. Ne ko kunana. Ne ko fe ko ni ala kan ni judo ya. Ne ko fe ki ta. La do fi. O ko ne kono era de ne fe ko kere era de. Ni kuma me ajaran ni rabi fu kadaka do filiala fo gambo ni fon fenken abe jaran ni bunya o ke abe jaran wa isara tembu na ba fe ka wakati janga miri fo ko fe ndi jabi anta ni ga kuma me ngol fando finyana yana tigala ni fe ka ko ke ika manke wode kai parce miri nu flene abena ni ko were ko mu yere man akunu ko kalle yika ko ni ke ya so ba do la ko kalle yere miri banya mai le problème total ni mo fene ibora ni wakati nkono la afo kibe gringa do ko were la bi imiri folo ba fe ga wakati ni janga miri ko fe bi jabi na la son aywa nyama idenu bashi fuitala abe bashi tala ndi musa oga alasawa abora folo aywa ile nga fodi fana afana mo nyana manone akai naire ni amadi iga kenya ko ni dinsin ni mo boya ni ko boya yere di nena ha kamu fu name sifo la kan ke heredi wala dogo age dore ko hewa here ne o mai tene to ko da te ne fembere iga la jabi fola e ba ngani la jani ngali gamna o mai tanga soro do ne ba ka soro c'est pour ça la yin ngali ke ngana ta fa ko parce que maga ta le no e gam meni babulu e ga fembare babulu che iboro che itene respecté ibe ga fam futare dogo te respecté te bientôt il farene le ni bareta wala me ga severifier to mo wala karere ko ne fawa e bi ne fa nyogona ba o ne fa ko e kamel goro flan clari akilakante juguro sigidena ibe chujutula musumani be no fe ki joke be ngene fai nge ku ne ga numero tay nyino no kwa kitate mele ko kitate mele ko kana ne la jotu kun kibine bayin ngal ga ne la su akli te muna be bwala aw mo ko su ne be mo ko nyodo mo ko la ngwele tu ni
Antile Fanta. Musa ni tile. Ça va? Somɔgɔw ça va? Basi. I ka kɛnɛ? Si. Ale do sigoro dane. Sigiyɔrɔ bɛ i sigi. Ça va? Ça va, somɔgɔw? Basi. Tɔɔrɔ tɛ yan. Ma. I yɛrɛ dun? Ouais, ça va. Au fait, on dagun dɔ kun bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. N nana kɛ résultat minɛ. Jumɛn ko la? Depuis que bɛ filiya la ne bɛna wari di la. Ne y'a yiri la ne bɛ fɛ ka wari bɔ i ma. O ko yɛrɛ cogo di? N y'a faamu. Ko mun bɔra filiya la a ma mɛn. B'a fɛ ka temps dɔɔni kɛ. Cɛ e mɛna temps di in na dɛ. I mɛna ka temps di trop. I bɛ retard la o. Hali i ka ko teliya dɔɔni quoi. Tile dama ne yɛrɛ ye tile hakɛ min kɛ ne bɛ na e nɔfɛ filiyaso la ne ni fɛnw bɛ na. Je crois ne bɔra dɔrɔn e bɛ wari 5 di ne ma ne bɛ n vasi. Fɛn min don n'i bɔra la i kan k'i ɲamajɔ dɔɔni fɔlɔ. B'a fɛ i ka tile filanin diyan. O sɔrɔ k'i jaabi. Bɔra sogo ja a kalama de sa. E bɛna tile joli di ne ma? Ne y'a faamu. Hali Amadi yɛrɛ bɔra ale ye nin kelen de fɔ n k'a ka tile filanan diyan. Han? D'accord. Salut. Bonne varsité là. Ça va? Ça va. I b'a kan? Dɔɔni. I b'a dun? A bɛ so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ? Ok, o ɲɛna kojugu. I bɛ ka taa min? N bɛ ka taa bitigi la ale yɛrɛ de ye n ci. Ale de y'i ci yan? Non, ça c'est bien. K'a sɔrɔ a yɛrɛ tun bɛ ɲininkali la. A tun bɛ ka ne ɲininkali kɛ yan? Tiɲɛ yɛrɛ la. Sali i yɛrɛ i filɛ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye kojugu. Walayi kalanko dun? A ka fisa. A ka fisa? Ok, foyi t'a la. Non, Sali i bɛna taa bitigi la? Awɔ. I taa sanni na. Ok, i ka numéro yɛrɛ bɛ n kun. N bɛ dépôt dɔ k'i kun, i y'a mɛn? Ok, problème t'a la. Awɔ. Yanni i ka se dɔrɔn i b'a sɔrɔ, i y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. Awɔ. Ok, n bɛna so kɔnɔ. Fanta. Ayiwa, ne ko n nana. Ne mago bɛ n ka jaabi de la. I ka jaabi diya n joona, o de ka di ne ye. An tile. Kɔri basi? An b'a. Ne ka ci kɛra cogo di? Ci jumɛn? O ye ci jumɛn? Ne y'i tɔgɔ fɔ dɛ. Fanta, ci jumɛn de don? Ne ko ne ka ci kɛra cogo di? O ma tɛ ne jaabi wa? Kana pɛrɛ a kunna dɛ. I bɛ pɛrɛ a kunna mun na? I b'a dɔn ne y'a f'i ye ne b'i tɔgɔ fɔ i da bɔ n ka kuma la. N tɛ n da bɔ a la. Ne ye Fanta de ɲini, i tɔgɔ tɛ Fanta dɛ. N'i ye Fanta tɔgɔ fɔ, i ne tɔgɔ fɔ. Parce que ne nakun ye Fanta ko de. I da bɔ n ka kuma la, n bɛ k'o de f'i ye. N tɛ n da bɔ a la. Fanta ne ka ci kɛra cogo di? N ka jaabi di yan. Bafin, n bɛ mun f'i ɲɛna kana pɛrɛn Fanta kunna. N bɛ pɛrɛn a kunna, e jɔn ye? Ne ye Fanta cɛ di, wa cɛ tɛ se ka ni muso ta dɛ. N b'a ta. E jɔn ye? K'a ta. N b'a ta. Ka n'i to e bɛ se ka Fanta ta. N b'a ta. Walayi i tɛ se k'a ta. N b'a ta. E jɔn ye? Aw bɛɛ de nakun ye kelen. Aw bɛ ɲɔgɔn faamuya ko la. Mais a sera kɛlɛ ma. A kɛlɛma yɔrɔ bɛ min? A tɛmɛna kɛlɛ kan. Ayi, a ma se kɛlɛ ma.
Ne hakili la mɔgɔ b'i muɲu de janni mago ɲɛ don cɛ ne taara ko n'o de don a ye bɔ n ka so ni kɛlɛ de dɔrɔn a ye ta Fanta i bɛ yafa ne ma ne bɛ fili kɔnɔna na n bɛ taa ka na mɔgɔ lankolon fatɔ fa laban ale yɛrɛ wuli ka taa awɔ ne tɛ mankan na a ye ta ne ko a ka wagati de jan ka miiri y'an kunkolo lafiya n k'aw miiri cɛ o miiri ne mɛnna miiri la ayi e ka taa bɔ n ka so wuli ka taa sanni dusu ka tiɲɛ ka ko wɛrɛ k'i la i bɛ hakili to da la n bɛ taa du kɔnɔ ka na y'a mɛn i tɛ mɛn n bɛ segin ok mama sisan ne bɛ ka cɛ dɔ yala yala la so kɔnɔ yan nɔ ko basi mama yɛrɛ a dun bɛ ka kuma dɔ fɔ k'a bɛ fɛ k'e furu ni ne hali ka na sɔn furuko in ma basi la cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen de a bɛ yala yala la musomaninw nɔfɛ wa a bɛ mɔgɔ ka nimoro ta fan bɛɛ fɛ ala a kun delila ka ne yɛrɛ ka nimoro ta wagati dɔ la a kɔni ka di ne ye i b'a ka ko in jɔ n k'o ko to ne yɛrɛ ma y'a mɛn ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn i hakili to da la n bɛ taa ka na y'a mɛn ma ma Amadi tɔɔrɔ se baasi foyi tɛ nba kan to karido in kɔnɔna na ɲɛ b'i tatɔla la wa n ko nin ma ye dɛ walayi o kɔnɔna na dɔrɔn n bolila biribiri n ko jɔn ka se ka na walasa an ka se ka fila fɔ i bɛ hakɛ to n ye dɛ o don na ko mun tɛmɛna i fɛ yen vraiment an ma baara ɲuman kɛ yen walayi b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka segin ka taa yafa deli kɛ vraiment kalo tellement kɛ maloya gana ma se ka taa bilen u ye mun kɛ nin jo t'a la fewu o la n ɲɛ kari kɔnɔ dɔrɔn n bolila biribiri n ko n bɛna yafa in deli fɛ i ka yafa n ma aw kɔni y'a kɛ a ma diya ne ye parce que ne ko aw ma k'aw ka temps di ne ma ne k'a miiri fɔlɔ parce que ne cɛ de banna ala ma mɛn ni dun cɛ banna ka girin k'i bɛ don furu wɛrɛ la a ma nɔgɔn et puis fo ne cɛlakaw de ka sira di ne ma ne ka se ka n furu mɔgɔ wɛrɛ ma mais ne ko k'aw ka temps di ne ma n'aw dɛsɛra k'o faamu fo aw ka taa jɔ ne fɛ yen ka taa kɛlɛ kɛ ko muso ko yɔrɔ kɔni o cɛ man ɲi ne la sigida bɛɛ de y'a dɔn ko kɛlɛ kɛra ne bara a kɔni y'a kɛ a ma diya n ye dɛ mais n'i ko n ka yafa ma yafa mais a ɲɔgɔn wɛrɛ ka taa kɛlɛ kɛ n ka so ka taa jama jɔna nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye vraiment ne ala ni kira sɔnna a tɛ kɛ i bɛ yafa ma ala n y'a mɛn i ka mana jan ka a ka ɲi a jan sa a ka ɲi sa a ka ɲi ala ka segin ko n fɛ yen nɔ a ka di yan Amadi cogo di Amadi o don na aw taara ne fɛ yen ka taa mankan min kɛ n nana o kuma de la ne y'a fɔ an ɲɛna k'aw ka temps di ne ma ko n bɛ miiri fɔlɔ aw bɛ taa ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka so o t'e bɔ fɛnɛ e bɛ tila ka taa kɛlɛ kɛ ne tɔgɔ la kare kɔnɔ mun na n'i b'i ka kɛlɛ kɛ a kɛ n'i tɔgɔ i ka ne tɔgɔ b'a la vraiment parce que nin ko sugu ninnu ma ne cɛ banna sisan
ne mago bɛ lafiya de la n bɛ hakili jagabɔ pour que ka se k'aw jaabi mais o temps kɔnɔna la i bɛ kɛlɛ i taara kɛlɛ kɛ n fɛ yen u b'i bɔ kare kɔnɔna fɛnɛ n b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala kama kare kɔnɔna i ka ne tɔgɔ bɔ a la pewu n'i bɛ ka kɛlɛ kɛ i ka kɛlɛ k'i yɛrɛ i ka ne sen bɔ a la mais jaabi t'a la sa ne bɛ jaabi d'e ma cogo ne ko aw ma aw ka temps di ne ma ne y'o fɔ aw ɲɛna a ka temps di ne ma kɔfɛ n ko m'aw jaabi a ye kɔlɔkɔlɔ tan d'e ma ayi ne bɛ miiri fɔlɔ de ne bɛ mɔgɔw de ka mara kɔnɔ fɔlɔ f'olu de ka yamaruya di ne ma ne bɛ sɔrɔ k'aw jaabi mais e bɛ taa kɛ kɛlɛ ne tɔgɔya la mun na n nan'o de f'i ɲɛna kɛlɛ kana kɛ n tɔgɔ la kare kɔnɔ bilen dɛ cɛ ne mun ye cɛ kana na maga ne la dɛ cɛ i fana san an bɛ ka na an ka ci la kana na mankan wɛrɛ kɛ yan an bɛ ka na ciro sɛnɛ k'i gosi gosi ne quoi cɛ nba an sɔgɔma i bɛ ka taa dugu kɔnɔ ne yɛrɛ dusu man di na bi cogo di mais ni Ala ye mun kɛ o de kan ka kɛ e ka taba di mama bɛ so kɔnɔ a b'a ɲɛ f'i ɲɛna o ka di mama bɛ yen nɔ nin ma fɛn faamu o la dɛ n bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Do. Tranquille. Ça va. Restez. Korbasi la. Ma. Tranquille. Merci. Ça c'est. Aw wele ka na komi ne de tun y'a fɔ aw ma k'a ka wagati jan ko n bɛ miiri cɛlakaw ye wele ko komi depuis n furula n ka basi ma s'u ma ni bonya tɛ donc u b'a laɲini n ka to so kɔnɔ yan kana kɛ n cɛ dɔgɔnin ne ye sira d'aw ma n k'aw fila bɛɛ ka taa k'an jan ka wagatinin kɔnɔ pour que ka se k'aw jaabi ne yɛrɛ n sigi k'a miiri depuis ne donna yan ne cɛ dɔgɔnin a ka basi foyi ma se ne ma bonya u yɛrɛ ye kuma caman fɔ u ka kumaw kama ne sɔnna u ka laɲini ma ne yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye a ka foyi ma se ne ma n'an fara ɲɔgɔn na tan cogo la ma diya ne ye ne sɔnna n kun bɛ fɛ ka wele k'o de fɔ ma i ye mun kɛ n m'a fɔ n k'a ma bɛn dɛ mais i kun kan k'i miiri hali sisan parce que an kɛlen ka kuma ɲɛf'i ɲɛna i yɛrɛ i ko k'i b'i miiri ne ni kuma sugu ninnu fɔr'i ɲɛna ninnu tɛ ko diiniw ye o i b'a dɔn furu ye ko ba de n'i bɔra dɔ la yanni i ka don dɔ la i man ka girin ka don dɔ la ten walayi i kun kan k'i miiri de hali sisan ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i ka kuma in n y'a lamɛn mais a ma taa n jimi sira fɛ dɛ n kɔni b'a f'i ɲɛna hali sisan i k'i miiri n'i miiri ka ɲɛ tile fila in na ne bɛ na i ka jaabi wɛrɛ jan sinon n ma sɔn dɛ n bɛ na fɔlɔ ma ba kalama i ye kuma fɛn fɛn fɔ ne ma foyi faamu a dɔnna ya ka bɔ yan ɔn ka di ne ye i k'i miiri halisa dumuni kɛ i ka ji min i k'i da ka sunɔgɔ hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ sinon i ka kuma in
Je n'ai rien compris. Ma foi femme. Ne ma femme ne. Il mira ça. Il m'a fait mira à côté là. A foi c'est la oui. Il vient miri. Ne vois ma femme ne. Eh je l'aime là. Wallahi me fɛ ka taa Fanta fɛ yen. Me fɛ ka taa mun Fanta la yɛrɛ. D'accord. Awɔ. Fayi ne yɛrɛ kun mago bɛ la tun. Jumɛn na? Ne bɛ fɛ ka kuma min f'i ye quoi, a ka di ne ye. N'a digir'i la fana i bɛ yafa n ma, n bɛna kuma min fɔ. Ok, n y'a mɛn, n bɛ k'i lamɛn. E b'a la k'e bɛna Fanta, e bɛ Fanta nɔfɛ k'a furu. Bon, ale dun a cɛ dun sara. Bon, e t'a dɔn mun ye n ni cɛ ye. O cɛ fɛn ne dɔrɔn e fana bɛna o k'e bɛna girin ka o ta ten ka sɔrɔ i m'a ko ɲɛɲini. Tiɲɛna bon ne kɔni n ka fɛlako tɛ dɛ, ne ka fɛlako yɛrɛ tɛ. Isaka, ne bɛ mun f'i ɲɛna. Fanta, fɛn o fɛn mana Fanta cɛ faga, o bɛ ne yɛrɛ faga. I ka kuma la tiɲɛ tɛ dɛ. Fɛn foyi tɛ se ka ne bɔ Fanta ko in na. I y'a mɛn? Wala, i ta i yɛrɛ lafiya. N'o y'a sɔrɔ saya ko de don, awɔ ne jɛlen bɛ n'o ye. I y'a mɛn? Awɔ, i ni ce ni baraji. Awɔ, a diyara n ye kojugu. Awɔ, o de kun don. Awɔ, n y'a faamuya. Awɔ, ne bɛ taa ekɔliso la fɔlɔ. Awɔ, taa. Denmisɛnnin fitininw ka na k'e bɛna conseil di ne ma musoko la, kabini i ma wolo n bɛ musoko la. Nka ne ka don so kɔnɔ ka n ka fɛn dɔ ta fɔlɔ dɛ. Bafi, ne mɛ wele e nana mun de kɛ? N nana mago la. E mago jumɛn ye? I b'a bɛɛ kalama. Dakun kɔrɔ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ. O dun na ne y'aw wele yan, ne ye mun de f'aw ɲɛna? O kuma ninnu ne m'o faamu. O donna ne tulo dɔ la ka bɔ dɔ in fɛ. E yɛrɛ filɛ quoi. I b'a kalama n ka cɛ, j'ai trop dépassé. Ne ye fɛn caman de kɛ. E yɛrɛ denw ka fɛn ko ni fɛn caman kɛra. I m'a faamu, e bolo ne y'o bɛɛ kɛ mun kama? Ne y'o bɛɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kama ani fɛ. Ne y'i ka kuma faamu. Ne y'o de f'aw ɲɛna. Ne tɛ se ka bɔ n cɛlakaw kɔ. Ne y'o de f'aw ɲɛna. Mais n'i ko k'i bɛ nin kɛ, n bɛ temps d'i ma tile 2 in na. Cɛ, i bɛ ka mɛn temps ko in na sa. Tile 2 nan ne dan ye bi ni sini de dɛ. Bi ni sini o b'i bolo. O la n y'a mɛn. Amadi, somɔgɔw, i ka kɛnɛ? Sigiyɔrɔ bɛ? Somɔgɔw, i ka kɛnɛ? Awɔ. Tɔɔrɔ senna. I bɛ kɛlɛfana tobi la? Awɔ. I yɛrɛ ɲa dɔn i sɔnna ka taa sugu la o la dɛ? Awɔ kɛ. Ɲɛ cogo di? Komi kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Komi i tun delila ka ne Hamadi wele ka kuma dɔ fɔ n ɲɛna. Ne yɛrɛ taatɔ la n k'i ma n ko i k'i miiri n kun y'o f'i ɲɛna. Parce que adamaden filɛ nin ye n'i bɔra ko dɔ la i man ka girin ka don ko dɔ la ten. N'i girinna ka don ko dɔ la ten i t'a dɔn i bɛna ka fɛn fɛn sɔrɔ yen. Komi tile 2 tɛmɛna ne yɛrɛ nana n mago bɛ jaabi dɔ la i ka dɔ diya ye sisan parce que n b'a dɔn sisan b'a sɔrɔ i ye fɛn caman faamuya. Baasi t'a la, Amadi.
ina fɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna cogo min ne cɛlakaw ka décision ne kɛ man di ka bɔ olu kumakan kan dɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna u ma baasi foyi kɛ ne la donc n'u ye nin da yira ne la ne tɛ se ka ban o ma dɛ. Ni ka kuma mɛn mais f'i ka fɛn dɔ faamuya adamadenya tɛ kɛ tan dɛ e ni ne an ye sigi kɛ yan an kun ka di kosɛbɛ wa ne ye fɛn caman k'i ye n ye fɛn misɛnmanin caman k'i ye n tɛna don o bɛɛ kuma na n ye wari misɛnmanin caman b'a d'i ma mais fo e k'a faamuya k'a fɔ ko o si ma kɛ gansan na ten e filɛ nin ye tuma min na i cɛ man kɛnɛ e sera ne ma i ko Hamadi ko don jigin kɔrɔ ne den a bɛ université privée la a kan ka sara de ne cɛ de tun b'a sara a man kɛnɛ a tɛ ka se k'a sara sisan 100,000 ne Hamadi ne y'o bɔ ka d'i ma o kɛra wa o ma kɛ i cɛ fatuli i taara nɔfɛ o kelen don i ko ko baara tɛ yen ne Hamadi ne y'a d'i ma a kɛra wa mais o bɛɛ kɛra mais f'e e ka fɛn dɔ de faamuya bien vrai que i tun b'i cɛ kunna n tun tɛ se k'i ta mais i cɛ kɔni fatulen e b'a dɔn ko ne balimamuso tɛ e ye e b'a dɔn ne terimuso tɛ ye e b'a dɔn ne Hamadi bɛ e kɔ mun na mais bi ne Hamadi kelen ka n ka ko yir'e la e bɛ n'a fɔ ne ɲɛna bi ko e b'i cɛlakaw kɔ i fana i kan k'i miiri dɛ ne kɔni bɛ fɛ i ka jaabi yɛrɛ jan ou bien n'o y'a sɔrɔ u bɛ to wari misɛnmanin ninnu kɔni ne tɛna n da don o kuma na n'o y'a sɔrɔ a tɔ kumaba 2 o bɛ kɛ cogoya min na i ka jaabi ja o kɛcogo la. Hamadi n'i ka kuma mɛn don tɛmɛnen na ne y'o de f'i ye bonya fɛn fɛn kɛ ne ye i sara tɛ ne bolo waati bɔ n kɔnɔ mais n'Ala sɔnna ma tile filɛ in na n b'i jaabi. Ayiwa n y'a mɛn a ka kɛ jaabi ɲuman ye kɔni o de ka di ne ye n tɛ fɛ an ka tigɛ ɲɔgɔn na ne bɛ taa. An b'u fo. Mama. Anti. Musi. Uma mele farfagale nure. Kisi amiri yere mameno. Kamana gani tewa. Uni kamana gawa. Muna. Kamana gami. Ko mine ya layini ina fɔ ne ma layini cogo. Ayre mama ne mo famne. Chori. Mɔgɔ langolo yan. Ani Hamadi de ka ko. Ni fila bɛɛ de bɔra sɔgɔmada. Yɔrɔ ɲani fa ka farigan. E fa dɛsɛra i ka université wari sarali la. Ni tun b'a wari minɛ Hamadi de k'a sara. A ka farigan kɔnɔna na ne ye wari minɛ a bolo. Saya fɛnɛ kɛlen kɔfɛ ne ye wari minɛ a bolo k'i ka université sara. Bon Hamadi de nana bi. Ala fɔ ne ɲɛna k'olu ye nin mun kɛ ne ye. N'ale y'a kɛ ka da kun min kan n'ale b'a fɛ ko ne ka n furu ale ma. Tunamadi wa Tunamadi tɛ sɔn ko sugu ninnu ma koyi ne yɛrɛ m'a miiri yɛrɛ k'ale bɛ sɔn ka nin ko sugu et pourtant mɔgɔ ɲɛnama dun ani ne yɛrɛ bɛ baro kɛ yɛrɛ. Mɔgɔ ɲɛnama dun nka a ko ne ma k'ale ye nin minnu kɛ ne ye e ka ekɔli sara ni warimisɛnnin minnu n'a kun b'a di ne ma ko ne tɛ n furu ale ma ko ne k'ale ka wari sara. Tunamadi sɔnna k'o fɔ. Basi tɛ ala mun ye sa. O fana tɛ furuko kelen o la de bari ale fana tun bɛ wari minnu di ne ma o tun ye ka pasew de
ne kamana gani wando de Mama ne bafita ko no o to ino basi bafi sigere bere be ne bulo agino be ne bado bafite mo nyana mayo o to mo ta nyina bo o te si mayampli nyo ta bani de akula piti ne ni bafi nyabe ke nani yoro ra mama bi lafia ndogoni ti se mon ko na kana ni to juga ni dala ne kungolo kalale no de ne bulo ki se mon na nyere ba jatemine na be nya chugo suno goni ni kamana gani ana mire ni ko na sabe no anga na laje abi chugo mna Zoli. Amadi. Ah? Somago. Rose. Ne kun ga te yere de no feto. Ne ga ta ci la ro dolo. Ne yere kuma go be la kuma dolo. Zoli, o kadi? Amandi donne. Tanamad ne taramba soro position de la bi. Ay kuma do fane ga kula. Tena ne kono ito mo weme. Fongi yere ni ngala fulo. Basi la ko ne faga bana wakati la. Kero kumiga nega université sans flin. Kero warbo. Mais ça no ma bala ga fa ke ko fale ko war sara. To na mar ne kume mi no mo suku yere. No ngo fonga ni yere ni nga fulo. Ko mi chukuna. Sali. Eflaga kuma fotuga mi. Neni iba ma chiefi na. Ba ma chiefi. Eba fle eba wari mi ne la posom na. Ama finyana. Neni iba be na fendo de ka. Eba wari mi ne la odena. Iba be ka bawde ma. Ni ala sigo kuma de fayana so ne ma kuma wera foi bayana. Ta iba yinga akuma jonjona aka nyefi na kan. To na mari ona tabe ne akilla alla soro ko kera tentosa e mangate ga fuko mama ka warin saro era baro sane fa banala so ya tambu abine kono nge warin di base ne de ide ne o fene akilla ke warin di fene de a koshonila me ne kala ga fuka ngo sere ere on baro ga sara li seta en wakati la to na mari ne kon bulure wari ko ali ga ko ito tanto folo sali bena kuma mfinyana kuma imbe nini ibade ni yonje be munya nebe fika kuma ikatu nini ibade ni yonje ambazire papa do kumundu ne kangata ero ngero la mpiriseli yame Mume fene salli mo mana kele kama domna ebe kele ayi e ga ko ma no e go re fle ga numero be ne ku ne be depon ton si ku me ite ga ko jane bolo kwa e mo wa na ma ko mu kuma ne mo be wadore la jol kuma na mu yesa ok d'accord nyame problème ta la mekla ga senati mil chiwa ibara te mo ko nyene maya ebe de no fe ebe ba no fe me ba fini ma fara ne bala ne ma fara ne bala e galo ebe galo yire le yanu yo ibe donc ebe jene le bi ne ni fodere sona pe me te mo yene mai e hypocrite yere me te doro fe ne ma ne ba tu no yori baro mi ka sigare be kala ma bi yira jena ne bolo mo muguro ne taro kariro we I soni fare be kale ai ja ne bi bata be ne wo ko papa ta papa ni jo mi na ne do wa kare kono ne toro wa to
Non, t'es pas fier. Son doré le go papa. Pas de villa. Ah, Amadou, arrête, kana bol ça, arrête. Kana bol. Ça va? Ça va. Non, bitate kele ça, Amadi. Bari ne b'a dɔn. Ne commandé ye fana commandé. Vrai ou faux? yɛrɛ kɔni b'o dɔn sa o. Ne tɛ se ka ko diya ɲɔgɔn ye. Voilà, donc bon an k'o to yen fɔlɔ. Bon, hakilina dɔ tun bɛ ne la. I b'a dɔn muso in filɛ u bɛ fɛ k'a di cɛ balimakɛ ma, cɛ min sara. Cɛ dɔgɔnin. Cɛ dɔgɔnin. Awɔ. E yɛrɛ voilà déjà i b'o kalama. Donc ne tun bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o dégager. N'an y'o ko lasa sisan an bɛ sɔrɔ ka bɛn n'an ka sinaya ye. An bɛ bɛn n'an ka kɛlɛ ye. Parce que an tɛna bɛn diɲɛ kɔnɔ e ni ne fila n b'o dɔn. Bafin. I da lamaga i ma kuma fewu. Ayi Bafin o kɔni kuma tɛ. I ye mɔgɔ ye ka jɛ mɔgɔw bɛ jɛ jisuma kelen na k'a min k'a tɔ di ɲɔgɔn ma. Mɔgɔw bɛ jɛ jifilen kelen na k'a min. Mɔgɔw bɛ jɛ tasa dumuni kelen na. Mɔgɔw bɛ jɛ k'o kɛ. U b'a dun wa bɛɛ bɛ hakili sɔrɔ. Mais e bila ka mɔgɔw ye ka jɛ muso ko la k'u bɛn n'a ko la wa. Bafin n tɛ jɛ n'a ye bi n tɛ jɛ n'a ye sini n'i b'i ka kɛlɛ kɛ i ka kɛlɛ kɛ. Ah ok a to yen. Ne tɛ far'i kan. Kana fara n kan. I y'i diya ne bɛ ka espoir de d'i ma koyi. I y'a faamu ya ne bɛ ka majamugu dɔn ne yɛlɛ fɛ sinon e tɛ gagner. Ne tɛ gagner. Non non non. Ne ni cɛ foyi ma congrès kɛ muso la k'i y'a ta. Bon a ma deli ka kɛ. Bon Bafin ni muso in e tɛ se ka nin ta. Non e t'a ta. Bafin ne bɛ muso fɛn fɛn fɛ cɛ mun bɛ se k'a ta o de. Bɛn kale fɛn min na a ka bon ka kale mais e tɛ se k'a ta. N'i y'a ta i t'a ni si ta. Bon an k'a kɔrɔbɔ. Awɔ. An ka sigi an b'a lajɛ. Ni muso e bɛ nin ye an ka so. San ka ja sɔn dɔrɔn ba ye. Tu vas voir. Voilà bas. K'i bɛ na ne nɛgɛ. Ne bɛ nɛgɛ cogo di? E b'a fɔ k'e bɛ ne nɛgɛ. Fa t'e la. Ne y'i diya ne bɛ ka fɛn f'i ye i b'i jɔ i bɛ manana fɔ ne ɲɛna. Allez, tu vas voir.